général de division sur les mêmes sécurité. Ni flank et attitré comme promotion sur la CIE sur la chaman mais sur la CIE bénéga promotion on est attitré en Morobi ça va de concours on est dans la demi là en 1960 on est en Akalam Békagnon on déclare donc maintenant il faut là 50 ans compagnonnage de ma famille en Beignon il y a plus de 60 ans donc on est chez moi Békagnon elle a gagné son assiette elle a gagné chef la belle après il fonction ministérielle donc c'est pour dire que non seulement en promotion d'habitat mais en territoire en quelque chose belle de talent ala de faire bêtise on s'en de faire là comme mieux kawati sera étant aussi c'est pour toi aywa depuis ça me fait parce que nya fait trop na anye combat avec nous choufra tlega 50 ans on est ñon la témoignage qu'on a ba mani kon ay mingi on comme on compare ñon na mai surtout avec la responsable de mai mais je crois que bipani on est venu la transition comme là mais la transition na 6 ans on est mingi à la débat munte jamana yɛrɛ kɔnɔ min ye barika fɛn ye ni a ma k'ale a ka kɛ siraw ye a ka kɛ kun ye a ka kɛ adamaden lafiyali ye min ye logements sociaux ye min ye hameau ye min ye fɛn n'an k'an b'a kuma fɔ an tɛ ban an bɛ kuma ni mɔgɔ si ka min mɔgɔ caman kuma na ale y'a kɛ o de y'a différence ye.